Mali kɛnyɛrɛye baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la BTP maaw olu jɛra bi fɛn min kɔni ye CFA wari miliyɔn 10 ye k'o ta ka di gouvernement ma yaasa ka se ka maaw dɛmɛ disons ale ye tiɲɛni don maa minnu kun ɲina samiya o hukumu kɔnɔna la ni dɛmɛ in ale yɛrɛ ye gouvernement ka laɲini ye kɛnyɛrɛye baarakɛlaw olu bɛ ka min sira taama. Mini tournoi ale baaraw daminɛna an fɛ yan nɔ Mali kɔnɔ fɛn min kɔni ye joliba ale ni stade malien ye olu bɛ ka o laɲiniw bɛɛ lajɛlen sira taama kunungo joliba ale ni stade malien olu kɔni bɛɛ lajɛlen ye u ka bɔko fɔlɔw o matchw gagné Kajatu Bagayogo ale bɛna perepere latigɛ di ama o kunnafoniya ninnu kan. Bi ye tɛnɛ ye novembre kalo tile 11 san 2024 n'aw bɛ ka Advance TV lajɛ nin waati in na Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan a ye ko ɲuman kɛ anw sugandili la ka aw kunnafoniya a ye aw bisimila bidon kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko novembre kalo tile 11 ale ye jamana dugutigilakaw olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnnen ye ka kɛɲɛ ni jamana ale basigi ye u jɔyɔrɔ ye jamana basigi kow la ɲinanta n'o kun ye a tako sabanan ye o kɔni ye lajɛrɛ dɔ kɛ CICB la min kumasen kun ye ko dugutigilakaw jɔyɔrɔ danbew o makaraniko la fo ka taa se mara o seginni na so ka se ka caman faamuya lajɛrɛ in ko kan a ko labɛnba dɔ n'o ye Dr Abdraman Sela ye ale bɛ ɲɛfɔ kan ye Modibo Kan Sidibe ka kuma baara la. Bi ntɛnɛn kalo tile 11 o ye dugutigiw ka don ye an bɛ foli kɛ ka taa autoritéw ma minnu ye nin kɛ a diyara n ye a bɛnna ma alors n'Ala sɔnna an fana b'an jija an bilala minɛ min kɔnɔ an ka se k'a fa parce que dugutigiw de ta ye dugu ye dugutigiw de fana bɛ ko bɛɛ kɛ pour que dugu ka diya dugutigiw de bɛ ni maaw bɛ ɲɔgɔn na olu de b'o kiiri dilan dugukolo ko u b'u da don la crise min fɛn bɛ dugu kɔnɔ ni dara dugutigi fɛ yen dugutigiw de bɛ aw la sabali pour que baara ka se ka kɛ donc i ye alimami ye o i ye donso ye o i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye n'i bɛ dugu kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen ka jatigi ye dugutigi de ye donc dugutigi bɛ dugu ɲali fɛ cogo min na a bɛ kuma ɲuman de don mɔgɔw da a bɛ ko ɲuman de kɛ pour que dugu ka se ka diya donc 11 novembre nin o bɛ mɔgɔw rappeler k'a fɔ dugutigiw ka baara la hali n'a dɔnnen don mais ni 11 novembre nin kɛra an ka sigi ka to ka kuma ɲɔgɔn fɛ o de ka ɲi o de bɛ dugu yiriwa. Nin kun ye Yaya Ɲare ale ka kumakanw ye Modibo Sidibe ale sera ka min fara ɲɔgɔn kan bi ka di ama dugutigiw olu tɔgɔla don o hukumu kɔnɔna la o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la Mali kɛnyɛrɛye baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ sojɔ kow kunna n'a bɛ fɔ olu ma ko entrepreneur de la construction du Mali OPCOM BTP olu jɛra bi fɛn min kɔni ye CFA wari miliyɔn 10 ye k'o fara ɲɔgɔn kan ni ka di gouvernement ma o musaka ninnu k'aw ladɔnniya k'a fɔ k'o bɛna kɛ dɛmɛ ye ka di maaw ma disons ale kɛra sababu ye ka tiɲɛni don maa minnu kun ɲina samiya o hukumu kɔnɔna la fɛn min kɔni ye ni musaka di ye baara bɛɛ lajɛlen kɛra sɔgɔmada in na OPCOM BTP ale ɲɛma fɛ patronat kɔnɔna la fɛn min ye Seinabu Cero ani Musa Ɲanga olu tun b'o kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Ni musaka min dira jamana magoɲɛbatigiw fɛ minnu ka baara ɲɛsinen don sojɔw ma ni an ko a ma ko OPCOM BTP ale kun de ka se ka dɛmɛ don maaw ma ji walankata kɔlɔlɔ ye maa minnu sɔrɔ i n'a fɔ jamana magoɲɛbatigi wɛrɛw y'a kɛ cogo min na ka tɛmɛ. E b'a dɔn ɲina samiya a gɛlɛyara kosɛbɛ ekɔliso yɛrɛ mɔgɔw y'u ka so tiɲɛna f'u taara don ekɔliso kɔnɔ ekɔli ma se ka dayɛlɛ a dayɛlɛ don a fɔra k'a lajɛ ka dɛmɛ kɛ pour que ekɔli ka se ka dayɛlɛ minnu degura kosɛbɛ nin ko in na dɛmɛ ka se ka se olu fana ma bon an fana ye jamanadenw ye yanni an ka taama kasi mɔgɔ wɛrɛ la an yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an k'o kɛ fɔlɔ. Jamana magoɲɛbatigiw ka kuluba ni an ko a ma ko CNPM ale y'a ka nisɔndiya yira min yɛrɛ la a bɛ nin maa kofɔlen ninnu fo u ka dɛmɛ la. Mɔgɔw nana ni ŋaniya ɲuman min ye an tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ ka da o kan u ka président a kɛra anw ka président ye yan nɔ donc a b'a dɔn ni gɛlɛya ni sugu nana a nana ka dɛmɛ bila ka na o kɔrɔ ye k'a fɔ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ in dun gɛlɛya kɛr'i kan a ma k'i kan ni se kɛra min ye n'i y'o kɛ a bɛ dɔn o tuma an tɛ se ka dɔ wɛrɛ fɔ k'u fo k'u wale ɲuman dɔn. Jamana magoɲɛbatigiw ka soba CNPM ka laɲini de ka se ka wulikajɔ caman sabati walasa u ka kulu maaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɛmɛ kɛ k'a di jamana gouvernement ma ka tɛmɛ ni maaw dɛmɛni ye ji walankatali kɔlɔlɔ sera maa minnu ma.
o tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ silamɛ diinɛ denmisɛnw ka jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ fɔ ale ma ko association islamique Aïbaour Rasoul ni dɔw b'a fɔ ale ma ko kira kanubaw olu jɛra ka lajɛrɛ dɔ kɛ ni ka bila san 2025 o umura ɲɛbilaw o baaraw la kɛnɛ kan u ye hakilina falen-falen caman kɛ min na u na se k'u ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabati cogoya min na ka bila umura nata ɲɛ Isa Sise ale tun b'a kɛnɛ kan. A daminɛlen bɛ san kelen bɔ association Aïbaour Rasoul ale bɛ umura taga boloda san o san o taama nin dabɔkun ye walasa tɔn kɔfɔlen mɔgɔw ani silamɛw bɛ se ka nin taama nin kɛ cogo min na lafiya kɔnɔ. Aïbaour Rasoul ka umura 2025 kan ka kɛ a prévulen don ka kɛ à partir du 16 février du 16 au 26 février o ye ka bɔ Mali la ka taa Makan Médine ani Makan ka segin mais komi Aïbaour Rasoul bɛ ziyara kɛ Maroc fana donc mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka taa ziyara fana la Maroc olu fana prévulen don olu ta ye du 12 au 16 donc équipe bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Makan à partir du 16 ni Ala sɔnna ma a laɲini ye mun ye fɔlɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ a ka d'u ye u ka taa Makan bon a musakaw ma nɔgɔn donc an dun ka laɲini ye mun ye ka kow nɔgɔya mɔgɔw bolo ka mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan donc a laɲini belebeleba ye mɔgɔ fɛn fɛn n'i bɛ fɛ ka taa umra la a ka nɔgɔya i ma i ka t'i ka alabato kɛ a laɲini belebeleba y'o ye a musaka man ca et puis mɔgɔw bɛ se k'u ka wari bila dɔɔni dɔɔni k'a daminɛ depuis sisan yanni le 30 janvier cɛ donc le 30 janvier kɔni ye délai laban ye. Kira kanubagaw ka nin tɔn ye tɔn min bɛ dɛmɛ don silamɛw ma a bɛ san 10 kɔ bɔ. Dɔw de farala ɲɔgɔn kan u b'a fɛ ka Ala ko baara kɛ u sera a ma kan ka fara u kan an ka jɛ ka Ala ko silamɛ ɲuman bɛɛ ka laɲini ye c'est Ala ye alakira ci sallallahu alaihi wasallam ka kɛ modèle ye ko an ka ladege pour que ka kɛ silamɛ ɲuman ye f'i ka alakira ladege de ka caya ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan donc association yɛrɛ ka laɲini ye n'i bɛ mɔgɔ min fɛ normalement o tigi ka image kan ka y'i la. Ka fara umura taga kan association bɛ fɛn caman kɛ i n'a fɔ ka balo tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ sunkalo wagati. Kunungo fɛn min kɔni ye mini tournoi ye ale ɲɔgɔn kunbɛn tako fɔlɔ baaraw o daminɛna stade Mamadou Konate ale la ni mini tournoi ye ale hakilina bɔra fédération malienne de football la yaasa ka se ka farafina cɛbɔw olu kɛ dan kelen ye fadenkɛnɛw kan ni tako fɔlɔ baaraw senfɛ ko joliba k'ale ye AS Real de Bamako ci stade malien de Bamako k'ale fana ye AS Bakarijan ci an ka kunnafoni ɲinina Kajato Bagayɔgɔ ale tun b'a kɛnɛ kan. Ni tolon kofali min dalen filɛ walasa an ka cɛbɔ fila farafinagun ka u se k'u sen dili dun a daminɛna ni joliba ase ale ni AS Real de Bamako ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye tako fɔlɔ wagati dolantan bɛ jija kosɛbɛ kan kari dolantanjɛkulu fila ni ɲɔgɔn cɛ nka u tɛna se ka tɔnɔ bɔ sɛngɛlafiɲɛbɔw bɛ kɛ u jaabi filani bi fu ani fu tako filanan waati Dɛnba Mamadu Tarawele ka cɛdo min ɲɛdakura yira kana cɛlu fila sɔrɔ ka don sanga tan kɔnɔna na Seydou Jabate fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɛrɛ bɛ kuncɛ n'o jaabi fila ani kanangolo ka taa joliba ase kanu na. Ouais, un match je pense que premier mi-temps même si on n'a pas occasion solo Joliba fana tuti amblara difficulté raté mais deuxième mi-temps bon on a baissé de régime après peut-être que physiquement là on a cette réponse de Joliba. On s'est dit que maintenant on a ballon solo c'est vrai mais il faut toucher au minimum le ballon parce qu'on devait contacter en contacter éviter je pense que ay bon temps on ballon sera ka bus sɔrɔ ka don tako filanan waati stade malien de Bamako n'ale y'an ka cɛbɔ ye coupe de la confédération na ale ni AS Bakarijan kun kɛlen k'u kɔda ɲɔgɔn na o fana bɛna kɛ dolantan ji jalen ka d'a kan a bɛ daminɛ dɔrɔn AS Bakarijan bɛ cɛlu sɔrɔ ka don sanga filanan kuma Fuseni Tangara fɛ o baaraw tɛmɛnen kɔ stade de ka wulikajɔ bɛ bonya kosɛbɛ dolantan tɔ kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛn tako fɔlɔ in na ka cɛlu fila sɔrɔ ka don Mokhtar Sise soldat ale bɛ cɛlu jibɔ Lasine Kuma ale bɛ cɛlu filanan sɔrɔ ka don stade malien fanfɛ dolantan bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min na stade malien bɛna cɛlu sabanan yɛrɛ sɔrɔ ka don Musa Jalo Moterni fɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bɛ kuncɛ n'o jaabi 3 ani 1 ka taa stade malien kanu na. Équipe kura de b'an bolo an bɛ ka baara k'a kan nin ye championnat ɲɛbila baaraw ye donc ni batira bi o tɛ digi mɔgɔ la quoi donc je pense que i ka bati bi i ka se k'i ka erreur corriger pour que k'i ka championnat daminɛ ni hɛrɛ ye. Donc ni me do cadre kɔnɔna quoi nin tako fɔlɔ baaraw tɛmɛnen kɔ n'a ye cɛlu caman kɔni sɔrɔ ka don tako filanan baaraw bolodalen don ka bila araba nata la novembre kalo tile 13 san 2024 nɛgɛ 16 wagati stade malien de Bamako ale ni AS Real de Bamako bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ kuncɛ nɛgɛ kanɲɛ 18 wagati ni joliba ase ale ni AS Bakarijan de Barawuli ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye.
Ala ka o yirana an sera ka fɛn minnu sɔrɔ ka jira aw la bi kunnafoniw nasira la o de ye nin ye aw ni ce Advance TV sugandili la ka aw kunnafoniya a ye to aw sigiyɔrɔ sanga damadɔni ne wulila fɛn min ye nazarakan kunnafoniyaw ye o bɛna lase aw ma bi su in na Modibo Kane Sidibe fɛ Ala ka Mali lakana